Foli b'aw bɛɛ lajɛlen Maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn hali ni mabakɔrɔ Mali kɔnɔ ka taa se a kɔ kan k'anw minnu sɔgɔlen don Tantan TV jabaranin kan ni wagati kofɔlen n'a ka kan bisimila kunnafoniyaw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛ ni bi juma ni o bɛ octobre kalo tile 24 san 2025 an b'a fɔ ko kibaruya dayɛlɛ na bakuruba minnu bɛ an bolo n'o bɛna walanga ko da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ k'a fɔ ko ka kɛ ni fɛn min kɔni tajiko gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko an ka mobiliba bolilaw olu ka lafasali tɔn min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko sendikaw olu kun kɛmɛ ni ka taga jalagili sɛbɛn ɲini ka o bi an ka fɛn min kɔni ye wasabulu nɔnabila min bɛ wagati kɔfɛlen na furancɛla fanga kɔnɔna na ni o ye CNT ye o maa dɔ bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Abubakar Sidiki Fɔnba ka kɛ ni laseli dɔw ye a ye minnu kɛ bɔlɔlɔ sira kan an b'a fɔ ko olu ye u ka fɛn min kɔni o jalagili sɛbɛn ye ko u taara u bolo segin u kɔ an bɛna an da don kɔnɔ kuma na ko walawala ko da aw tulo kan ka kɛ ni fɛn min kɔni ye ɲɔgɔn dɛmɛ o kalo ye ni octobre kalo in talen don ka bɛn o ma musojɛkulu dɔw bɛ yen nɔ ni olu kɔni ye fɛn min kɔni ye sefa wari miliyɔn 25 ɲana bɔɲɔko ka o ta ka o di fɛn min kɔni ye dugudenw ma ni o bɛ tali kɛ dumuni ko fo ka taa se kɛnɛya minɛnw olu ni u ɲɔgɔnna caman an bɛna an da don la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan aw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ maɲabugukaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko ni sifinnaka dɔ ye musomanin dɔ min si bɛ san 15 ɲana bɔɲɔko la ko ale ye dankari kɛ a yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya la ka kɛ ni dɛsɛ ye ni o bɛ tali kɛ sefa wari 30 ɲana bɔɲɔko ka se ka a ka camancɛ kalanw baaraw ni ka olu nun don cogoya min na an bɛna an da don la ko walawala ko da aw tulo kan kunnafoni kuncɛ la ka kɛ ni dɔnni maaw ka wulikajɔ ye minɛn jugu minnu ni olu bɛ don an ka jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma kɛ ni jamana ka yamaruya ye ni o bɛ tali kɛ fɛn caman na an b'a fɔ ko an ka dɔnni maaw ye tɛgɛ kɛ kayikaw olu fɛ yen nɔ o minɛn jugu caman na an bɛna an da don minnu fana na ko walawala ko da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolo kɔrɔ Abubakar Sidiki Fɔnba ni ale ye wasabulu nɔnabila min bɛ an ka furancɛla fanga kɔnɔ ni an ko a ma ko CNT ni o maa don k'a fɔ ko Abubakar Sidiki Fɔnba an bɛ wagati kɔfɛlen minɛ i ko bi maa dogolen tɛ an ka jamana kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ka kɛ ni tajiko gɛlɛya ye ni o bɛ anw fɛ yen nɔ ko ale kɔni kun bɔra ni ka kuma lase kɛ bɔlɔlɔ siraw kan kuma lase min kɔnɔna na ni a ye kuma fɔ ni o kɛra gasiba ye fɛn min kɔni ye chauffeur olu fan fɛ ni o ye an ka mobiliba bolilaw ye ni o kun kɔnɔna na u ka lafasali tɔn min bɛ yen nɔ ni olu y'a yira ko o ye kuma ye mun ni olu tɛna se ka yafa o ma ni u taara fɛn min kɔni sariya tigilamaw yɔrɔ ni ka taa jalagili sɛbɛn ka taa o ɲini ka o bi ni maa kɔfɔlen kɛ ka sababuya kɛ ko a ye kuma minnu fɔ ko lagosili kumaw ni maa magosa kumaw de don ni a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tajiko gɛlɛya in na ko fɛn min kɔni ye chauffeur caman ye ko u bɛ u yɛrɛ ka fɛn mobiliw ni ka a kɛ i n'a fɔ olu bannen don ka bila kɔfɛ ni ka taji ta ka o di banbagaci wale maaw ma an b'a fɔ ko o jalagili sɛbɛn in taara ka bɔ yen nɔ Abubakar Sidiki Fɔnba ale kɔfɛ ka sɔrɔ a ye yafa ɲini kɛ chauffeurw fɛ nin kuma ɲɛfɔlen in na o hukumu kelen kɔnɔna na u y'u ka jalagili sɛbɛn ni k'a bɔ yen k'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni gɛlɛya ye jamana kɔnɔ ni wagati kɔfɛlen na k'olu tɛna kura kɛ kɔrɔlen kan ko o kama ko u bɛ u ka jalagili sɛbɛn ni ka u bolo segin u kɔ ka yafa fɛn min kɔni Abubakar Sidiki Fɔnba nin kuma minnu ni a kɛra fili kuma ye ka bɔ a yɔrɔ la an b'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye an b'a fɔ ko musojɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ko olu kɔni taara fɛn min kɔni ye an ka dolanci kɛnɛba min bɛ Yirimajɔ ni an ko a ma ko 26 mars ye o girinkana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka taga fɛn min kɔni ye dugudenw ta ka u fara ɲɔgɔn kan ni ka taa minɛnw di u ma minnu ni a kasabi bɛ taa i jɔ sefa wari miliyɔn 25 ɲana bɔɲɔko la ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dumunifɛnw fo ka taa se kɛnɛya minɛnw ma ale ni minɛn caman mun bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ u ka diɲɛlatigɛ o taabolo ɲuman na an b'a fɔ ko o baara min kɛra ni musojɛkulu in fɛ ko o kɛra nisɔndiyakoba ye an ka minisiri min ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko sabatili ma ni ale y'a yira k'a fɔ ko nin ye fasoden ɲumanya baara ye ko foli belebele kan ka ta ka kɛ ni maa kofɔlen ninnu ye ka tila k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ɲɔgɔn dɛmɛ an ka jamana kɔnɔna na ko a ma daminɛ bi ko wa ko n'i ye a taamasiyɛn ye ko o b'a yira k'a fɔ ko bɛn ale ni keleya ko o de sinsinnen don o dugudenw olu ni ɲɔgɔn cɛ o sɔrɔla o fɛnɛ kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ maɲabugukaw olu fɛ yen nɔ araba sufɛ ka dugujɛ alamisa la nin ye bogotiginin dɔ ye min ni a ye dankari kɛ a yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya la ni ka a kan don juru la k'a yira k'a fɔ ko nin sɔrɔla mun fɛ ka kɛ ni kalanko o nasira ye u ka ɲɛfɔli la k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye dugumakalan o ɲɔgɔndan ko min bɛ kɛ sen na ni an ko o ma ko DEF kilasi 9nan k'a fɔ ko o ɲɔgɔndan baara mun kɛra salon ko ale ma o ye fɛn min kɔni ye ɲɔgɔndan ale ma jaabi ɲuman sɔrɔ o la ko o kɛra sababu ye ale ni a tɔɲɔgɔn minnu kun bɛ a la ko olu bɛɛ lajɛlen
y'a sɔrɔ ni olu taara camancɛ kalan olu nun doni na ni an ko o ma ko lycée kalan o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko bogotigi masina ye ko ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ a boloba in na min na ni a y'a yira k'a fɔ ko ale na camancɛ kalan fɛnɛ baaraw ni ka olu nun don k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye defu ale wagatiw mana na sisan kura nataw la ko a n'a a kan bɔ ka kɛ fɛn min kɔni ye kandidati libre ye ka yira k'a fɔ ko o fɛn min kɔni ye camancɛ kalan o nun doni baaraw ye ko u y'a yira walasa a ka fɛn min kɔni sɛbɛnw ka se ka fara ɲɔgɔn kan a ka kalan daminɛ ko a ka nafolo kasabi bɔ mun bɛ taa i jɔ 30 ɲɔgɔn na o bɔɲɔgɔnko la o nafolo kasabi min ni o ma se ka sɔrɔ bamuso ma bolo ni ka o di a ma o kɛra kumasiliko ye ni o kɛra sababu ye ni musomaninaka ye ni a ye dankari kɛ a yɛrɛ ka ɲɛnamaya la ka sababuya kɛ fɛn min kɔni ye 30 o kɔni kunkɔrɔla ye min ni o ma se ka sɔrɔ ale ka se k'a ka kalan baaraw olu kɛ ka yira k'a fɔ ko o wagati kofɔlen na ko u ye denmisɛnnin fitinin ta kelen ko ni ka a kan don juru la ka taa ani y'a ye kɛnɛyaso min filɛ ni sogonikɔkaw olu fɛ yen nɔ nka k'a fɔ ko a ma se ka bɔ gɛlɛya in na fiye fiyewu ko an bɛ don min na i ko bi ko a taɲana ka yira k'a fɔ ko nin ye ko ye mun ni a bɛ mɔgɔ misi kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn min kɔni ye gɛlɛyaba ye ko o talen don ni ka o se kalanko o nasira fɛ k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko bi ko kalan ko o sɔrɔli ka se ka a ɲuman kɛ ani ka kɛ a kɛcogo ɲuman na ko hali bi ko o talen don ka o kɛ gɛlɛyaba degunba ye denbayatigi dɔw ma an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko wulikajɔ belebele ko o yɛrɛ fɛnɛ kan ka ta walasa fɛn min kɔni ye kalanko nasiraw ye se ka nɔgɔya sifinnakaw olu ma cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da bɛɛ lajɛlen tulo k'a ka duwawu kɛ ko badabada dalen k'ala ko nɔgɔya banbagatɔ ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka i ka olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni dɔɔni ma olu ka wulikajɔ belebele ye walasa fɛn min kɔni ye lakana o ka se ka sabati fo ka taa se kɛnɛya ma o ka se ka sabati jamanadenw farikolo la fɛn min kɔni ye an kana sɔn ka dumunifɛnw don walima minɛnw kana don dugu kɔnɔna na jamana kɔnɔna na mun o bɛ se ka kɛ dankari ye an ka kɛnɛyaw olu ma cogoya min na k'a fɔ ko ka i ka olu fɛ yen nɔ ko an ka dɔɔni maaw ye dankari kɛ farini tɔni 29 o ɲana bɔɲɔgɔnko la mun ni a yamaruyalen tɛ k'a fɔ ko a ka don jamana kɔnɔna na ni a tɛ ka don sira jɛlen fɛ k'a fɔ ko farini yɛrɛ fɛnɛ dɔrɔn tɛ ko fɛn caman ko olu kun bɛ a la k'a fɔ ko o baara min ni o taara ka o kɛ douane maaw fɛ u yɛrɛ ka ɲɛfɔli la o y'a yira k'a fɔ ko an ka sugu sanni feere kɔnɔna na ko a kɛ kun ye k'an ka suguw lakana ka se ka an ka jamana sɔrɔ boson siraw ni ka olu lakana ale ni ka se ka kɛnɛya ɲuman ni ka o di mɔgɔw ma minnu ni o bɛ kɛ nin balofɛn ninnu olu santa ye ni ka o dun u ka se ka kɛnɛya ɲuman ni ka o sɔrɔ cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan yani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an ka kunnafoniyaw kɔnɔna na an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye météo ko nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko an bɛna ɲɛfɔli kɛ o la k'a fɔ ko ni ye Mali ta k'a lajɛ dɔgɔkun nata korokara bɛɛ ko fɛn min kɔni ye dugu ale bɛna ja tile bɛna a kunbɔ kosɛbɛ fɛn min kɔni ye funteni ye o barika bɛna bonya Bamakɔ ko funteni degere bɛna ta i jɔ 38 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la Sikasokaw olu fɛ yen nɔ ko a bɛna kɛ 37 ye k'a yira k'a fɔ ko Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ ko tile fanga ale bɛna bonya kosɛbɛ fɛn min kɔni ye funteni ale degere bɛna t'i jɔ 39 fo ka taa bila 40 o la o b'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun nata kɔnɔna na ko jamana fantan ale naani bɛɛ lajɛlen na tile bɛna kɛ funteni yɛrɛ fɛnɛ fanga o bɛna bonya an b'a fɔ ko nin bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin ka k'a fɔ ko aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasira fɛ ko kunnafoni ɲuman ko o tɛna kɛ machine negela ye ka kɛ ni an bɔra ka kibaruya min sɔrɔ sifinnaka muso ɲani ni a ye dankari kɛ a yɛrɛ ka ɲɛnamaya la o kibaruya ye o bɛ hakili jigin fɛn min kɔni ye talen na mun ni a bɛ fɔ farafindenw fɛ ko den kɔni mana wolo ko dugu bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka a ka lamɔ ni ka o sabati cogoya min na an b'a fɔ ko ka kɛ ni an ka kunnafoni diso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ko aw k'an bɛɛ wasala